Dulɔki don ka si wali taafe in siri. O tuma don min bɛ da o kan, ntɛnɛn tɛ wa? O ntɛnɛn don min filɛ, Ala y'o da k'o kɛ tasuma don ye. A ka fari, ntɛnɛndenw ka fari, u dusu ka bon, nka u tɛ juguya mara, u tɛ juguya mara o kɔnɔ. Kabila kɔnɔ ko tɛ se ka ɲɛbɔ n'olu sen t'a la, nka maa t'u tɔgɔ duman fɔ. A bɛ kungow de dilan, nka n'a ni maa gɛsira ɲɔgɔn na du kɔnɔ, fami bɛɛ b'a fɔ ko ee, k'a jamalen don, ka dusu ka bon, ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ, k'a sɔrɔ foyi ti ɲɛ ale kɔ. Ale yɛrɛ dun filɛ, n'a ye tiɲɛ fɔ a da la kaban, juguya ti k'a kɔnɔ, nka waati bɛɛ u b'a kɔnturu la. Jugu min bɛ sɔrɔ tɛnɛnden la, o y'a yɛrɛ ka maa labalolenw de ye. Ale de cogoya y'o de ye. Ala k'an danga ka bɔ a ma. O tɛnɛnden, n'i b'a fɛ ka don da la, o ye ntura jɛman pewu pewu ye. Adamaden kungo ka bon. Ni maa taara sɛ ni saga minɛ yen nɔ, ko n ye fɛn bɛɛ kɛ, i yɛrɛ nɛgɛ, o tɛ se ka maa don da la koyi. Nin ye ntura jɛman pewu pewu de ye. O tura jɛman in, n'a bi saraka, haya min b'a la, n'o ye tɛnɛndenw ka haya ye, o haya in de bi kɛ a la. O de y'a gundo ye. O gundo in de maralen don yanni diɲɛ wuli cɛ. Seko Amadu ma bɔ yen, Ala n'a di a n'a ta k'a di a den dɔ ma, o na diɲɛ mago ɲa. Ni maa min sago kɛra ko haya in ka fili diɲɛ ɲɛfɛ, moriw k'o ta k'o kɛ maaw curo n'a ye, u na taa bɔ tiɲɛ rɔ fo k'a kɛ nkalon ye k'a tiɲɛ. Barika tɛ bɛɛ la k'e bi maa mago ɲa. Barika ti maa min na, n'i ye dɔnni d'a ma, i ye fu di a ma. Moriya ti ɲa ni barika tɛ. A ye barika ɲini. Dɔnni, se, masaya, a bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ fɛn min kan, o ye barika ye. Ni barika t'i la, kan'i yɛrɛ nɛgɛ. Maa dɔw taa bɛ tunga fɛ, u ye san joli kɛ, san caman, dɔw dɔnna san kelen, san fila, u ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Barika ti maa labɔ pewu n'a ju tɛ ta yɔrɔ jan. E min bɛ yen ko barika b'i labɔ, a kana k'e ɲɛna ko e yɛrɛ nɔ don. E nɔ tɛ koyi. Fɛn dɔ bɛ maa sɔrɔ, a ma k'i ɲɛna. Fɛn dɔ bɛ maa sɔrɔ, o y'a sɔrɔ a bɔ b'i bɔnnaw la. Ni e yɛrɛ kun don, e se b'a la, bilahi a kun ti kɛ. O tuma na, o ko minnu bɛ maa sɔrɔ, olu ye latigɛw de ye. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. O tɛnɛndon saraka ye, n'o bɛ saraka, saraka cogo min bɛ a la, ani nafolo gɛrɛsɛgɛ ni wolodon saraka ɲɔgɔn fɛ, n bɛ ka k'o de fɔ fɔlɔ. Kasɛti minnu dilanla ni wolodon saraka bi fɔ a la, o ye wolodon dama ye k'a dayɛlɛ, ma k'a ni gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ de saraka ɲɔgɔn fɛ, n'a b'i bɔ dingɛ kɔnɔ, o de fɔtɔ ye nin ye. O gɛrɛsɛgɛ saraka ye, o ntura jɛman pewu pewu min n'o bɛ ka fɔ, u b'a fɔ awa fini min ma ko koyo. Koyo ye o saraka ye. Koyo bɛ komi woro daji tu mɛ min na, n'a bɛ bilen ŋaɲaŋaɲa, o de ye koyo ye. Ni o saraka taara k'o ni nturajɛ in saraka ka sɔrɔ k'a bɔ a cogo la, yiri saba, yiri naani, cɛ ni muso, o ta de don. N'o kɛra, n'i y'o ko kaban, i ka gɛlɛya ma ban wa? O ye wolodon ni nafolo sarakalen ye ɲɔgɔn fɛ. Ni maa min dara tarata don ma, tarata don min filɛ k'a fɔ, o tarata don, masa Zurukaranɛni min ni Ala ye nafolo biɲɛ fele ale yɛrɛ kunjɛrɔ, ale ka diɲɛnatigɛ a hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔla a fɛ, o sɔrɔla jakuma de fɛ. N'i bɛ masa Zurukaranɛni ka don saraka, n'i bɛ a wolodon saraka, k'a nafolo saraka bɔ wolodon fɛ, sankaba bilenman, o y'a saraka ye, o y'a wolodon saraka ye. Nka ka fara a kan, n'i mago b'a la a nafolo saraka in na, o bɛ kɛ cogo di? Jakuma min ye jɛman pewu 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 ye, o jakuma jɛman in dɛ, i ɲɛ b'o la. Ɔ, o jakuma jɛman in, o yɔrɔ dɔ de bɛ ko in na, a haramu yɔrɔ tɛ koyi, wa a yɛrɛ faali yɔrɔ tɛ. N'o kɛra a la, i k'i ko n'a yiri ye. Yiri in ye kuru saba, o ye cɛ ye, muso ta naani don. Haya min b'a la, o haya in de bɛ sɛbɛn k'o k'a la. N'a sarakala ta, awa lansara ni seli fana cɛ, o ye tarata den, o y'i ka wolodon ni nafolo sarakalen ye ɲɔgɔn fɛ. Bari bɛɛ tɛ se k'a kɛ, wolodon ni nafolo sarakalen ɲɔgɔn fɛ. A mɔgɔ bɛɛ tɛ se k'o kɛ. Wolodon saraka dama, u yɛrɛ dɛsɛ m'o la yan fɔ maa Ala jɔn kelen kelen. Maa dɔ bɛ kɛ latigɛ bɛ boli i kan k'i b'i kɛ saya rɔ joona, asidan nɔ. Wolodon mana saraka, a b'i bɔ o rɔ. Maa wolodon sarakalen, a bɛ se k'i kisi asidanw ma, k'i kisi binkanniw ma ani sajɔnɔ joonaw, a b'i kisi nafolo cɛ ma. Maa wolodon saraka bali, a bɛ se ka maa kɛ fɛn sugu bɛɛ. Ni wolodon ma saraka, i ka maaya tɛ basigi. I bɛ bɔ o la, i bɛ taa araba la. Araba don, Ala ye maa duuru fo ka taa se maa duuru ma, olu ka don tara araba de kan. O ye jumɛn ye? Nabila Musa, Isa, Mariyama, Hawa ani Adama. Ala ye nin bɛɛ lajɛlen ka latigɛ don bɛn don kelen min ma, o de ye araba don ye. Araba ka gɛlɛn kosɛbɛ, ale den ti dɛsɛ ko la. O tuma na, n'i b'a fɛ o ka don da la, misi min fari ye bugurinjɛ ye, n'a pusɛri b'a la ten, a bɛ fɔ o ma saabugu, dɔw b'a fɔ ɲawiri, o de ye arabaden yɛrɛ ye. O arabadenw ka ko ka ca, maa ka idée ti don a kun na kosɛbɛ. N'i y'a ladi cogo o cogo, a b'a fɔ f'a k'a ka yɛrɛ ta ye. Wa n'a y'i ɲi da ko o ko k'a fanga bi s'a ci la, mɛ a ka nafolo ko ka gɛlɛ kuma dɔw la, gɛrɛsɛgɛ gɛlɛya da. Ɔ n'i b'a fɛ a ka don da la, i b'o misi in de ɲini. N'o ɲinina, haya 3 min b'a la, n'o haya in sɛbɛnna a cogo la, o tuma na n'a y'i ko k'a saraka, o tuma na o y'a ka maaya ɲalen ye. An bɛ bɔ o la, an bɛ taa alamisaden na. Alamisaden muso cɛman, o de ye olu ye, ani cɛ musomanw. Muso minnu bɛ yen ni cɛya kow ka d'u ye, cɛw ka sipɔriw, cɛw ka cogoyaw, o de ka d'u ye, a bɛ yaala cɛw nɔfɛ. Alamisaden tɛ wa ka koja cɛw ye, i b'a fɔ cɛw k'a dun, k'a ti furu mara. N'a kɔni ɲi dara cɛ o cɛ nana a nɔfɛ, n'o m'o dabila, ale yɛrɛ bɛ dimi k'a dabila yen. O de ka ca alamisaden rɔ. Wa cɛ b'o cogo la, a muso b'o cogo la. Ale de dolo tara fɛn min kan, sanu ni warijɛ ni marijanu, o dugukolo sugu, o bɛ Ala bolo. O bɔgɔ tar'o kan, n'o ma saraka, a saraka n'a nafolo, ni maa min mago kɛra a la, o de bɛ saraka ni ɔlɛ ye. Ɔlɛ jumɛn don? Ni ɔlɛ misi don, o tuma warijɛ, o de bɛ kɔndɛ. Warijɛ kisɛ, i b'a faga, kisɛ keleketeni, o bɛ kɔndɛ, o den 7. O den 7 in, n'i y'a lajɛ, a ti hali garamu 1 bɔ. O tuma o de b'o ka saraka la, a n'a nafolo saraka ko don. Ni baara in kɛra, ni warijɛ in kɛsira k'a da a bolo la, a ka nafolotigiya de b'a ka warijɛ in nɔ sisan. A nin ye hɛrɛ de ye. N'o kɛra, a tigi a ka diɲɛnatigɛ bɛ sira minɛ, wa a bɛ kɛ nafolotigi ye. O de ye wolodon ni a nafolo sarakatɔ ye. Ne y'o de fɔ a ye. Ala ye dɔnni to Seko Amadu kɔnɔ, ni saya ma kɛ joona, n'a fɔɔnɔ a ye san o san, an na dɔnni sɔrɔ. Bari ne y'o fɔ, n'i ye kalo 2 kɛ Seko Amadu kɔfɛ kaban, n'an ye ɲɔgɔn ye, i ti ne dɔn bilen. Maa min nalen birifini jukɔrɔ, ja alele malayikatu rusulani aw le jini hati, Ala bɛ cili kɛ ka na dɔnniw fɔ a ɲɛna. Nin kɛ tan, nin bɛ mɔɔw kɛ tan, nin kɛ tan, nin b'a ɲa. O de bɛ fɔ Seko Amadu ye. Ni maaw ti ko in gundo dɔn, a gundo de fɔtɔ i ɲɛna. O de kama maaw bɛ kuma, u bɛ kuma dɔnni kan cogo min na, ne b'u lajɛ ten, u hinɛ bɛ ne minɛ. N'i ye dɔnni kalan gafe kɔnɔ kaban, e t'a dɔn bilen koyi. Ala yɛrɛ de fɛ teriya ka di ka tɛmɛ maa fɛ teriya kan. N'i karamɔgɔ kɛra maaw ye, n'o ka kalan dara yɔrɔ min, i na dɔnni na da yen. Nka n'i karamɔgɔ kɛra Ala ye, dayanu la yamutu, Ala min bɛ maa sara, a ti fatu. A y'a janto nin na. O Seko Amadu, o na dɔnni di aw ma waati bɛɛ lajɛlen la. O de ye alamisadenw ka sabu ye. N'i mago bɛ a n'a nafolo la, o de ye o ye. Nka a n'a nafolo, a musaka de ka bon. Bari misi min fɔra a la ani k'a baara kɛ, a n'a nafolo bɛɛ, e b'i jija ni 100,000 jɛman kɔni t'i bolo, ka n'i sen don a la, i ka n to yen Ala yɛrɛ kama. Bari mun kama i bɛna ne da don kuma la, a se t'i ye ka n tɔɔrɔ, o kuma i b'a to yen. Ni 100,000 se t'i ye, misi in ka sa, a tɔ ka kɛ bonya ye, ka n'i sen don a rɔ, a to yen. O tuma na jumaden, o don in de ka bon. Jumaden ye don min ye, don min don ale bɛ komi filani cɛman 2, n y'o fɔ a ye ka tɛmɛ. O jumaden, n'a fɔra i ye yɔrɔ min na k'i ka den bangela juma, n'a ye fini o fini to i la, o fini bɔ i k'o da, n'o ko la sa, i bɛ sin k'o saraka ten k'o di mɔgɔ dɔ ma Ala kama, k'a tigi ka dugawu k'i ye. O ye jumaden ka tabiya cogoya ye. O tuma na o jumadon min filɛ, nafolo Ala y'o da u ye, masaya Ala y'o da u ye, bonya Ala y'o da u ye. N'i mago bɛ o la, o saraka ye jumɛn ye? Saraka 7 in na, ni min y'i ja, o ta. Jumaden ta la, min ka fisa, sankaba de don a n'a jɛmanama. N'o sɔrɔla, yiriw de bɛ k'a la k'a saraka bɔ. Ɔ nka n'i b'a saraka ni nafolo ye, a nafolo saraka jumaden yɛrɛ ka kɛ fɛn ye, n'i b'o kɛ, i b'a saraka ni jumɛn ye? I bɛ mun ɲini? Ɔ o ye sen naani de ye, sen naanimafɛn, n'o ye bagan ye ka fara misi in kan. A kɛra awa sagajigi ye o, a kɛra sagajigi